Jeliba TV jabarani filabaw ani radio Jeliba lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan gafe minnu bɛ sɛbɛn limanaw an balima kunnafonidilaw olu de b'a sɛbɛn nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kan k'a lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoniw la cogo min na bamanankan na walasa bɛɛ bɛ se k'i ka tata ta jamana kunnafoni la o la an sigira kɛnɛ kan laada don an fɛ yan nɔ ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonya ma ni waati mana se ka ban an bɛ kɛnɛ kan limanaw kunnafoni gafew k'olu kɔnɔkuma lakale bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an y'a ka cikanw sɔrɔ an y'a ka foliw sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan bakurunbaw la an bɛ don fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko mankan bɛ bi kosɛbɛ politique tɔn min bɛ tali kɛ URD ale kɔnɔna la sabu a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ k'u kanbɔ URD ka cɛbɔya la walasa jamanakuntigi kalata minnu bɛ yen ni olu bɛ k'u kunda jamana kan a jirala k'a fɔ a baaraw sera a kuncɛyɔrɔ la ka ban maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ a ko siratigɛ ninnu na tɔgɔfɔli kɛlen don a ko la Mamadu Igor Jara ale bɛ o ɲɛmaya la Maître Demba Traoré dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise dɔgɔtɔrɔ Mamadou Diallo ani maa caman minnu bɛ fɛ ka URD ka cɛbɔya ɲɛ minɛ kalata nata ninnu na ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ an bɛna kuma fana k'a jira k'a fɔ ko min ye sariya dɔ ye ale taara an ka députéw fɛ n'o ye CNT députéw ye kununko alamisa ko ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ Mali kɔnɔna la yan kalanyɔrɔ min n'o bɛ tali kɛ kɛlɛ bɛ kalan yɔrɔ min na n'o ye école de guerre ye an ka jamana faamaw ka laɲini de don min bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ an bɛna an da don a la Nouvelle Horizon ale kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye les échos welewele ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko jɛkulu dɔ bɛ yen ale ka hamina tɛ dɔwɛrɛ ye ko Mali sanu bɛ se ka yɛlɛyɛlɛ malidenw ye cogo min na o ko min ma ko Front pour l'émergence et le renouveau au Mali Faire Mali ale ye jɛrɛ min senfɛ a y'a ɲini ko ka sariyaw ta Mali kɔnɔ walasa Mali sanu a ka kɛ malidenw yɛrɛ ta ye malidenw yɛrɛ ka se ka a nafa bɔ an bɛna an da don o fana na sisan écho kɔnɔna la Souadé Bamako fana ka bakurunbaw la ko min ye M5 RFP maa mafalenba min bɛ n'o ye Jamil Bitar ye ale da porokotora ka kuma dɔ fɔ kuma min ni o b'a jira k'a fɔ ko jamana faamaw a na kɛ u ka kunkenna o dɔnna sabu min ye Mali ka sariya sunba min b'an bolo sisan o ka bɔ yen pewu sariya sunba kura ka na a bɛ fɔ min ma ko 4ème république a jirala k'a fɔ ko an bɛ ka an kunda o de kan hali n'a sɔrɔla a ma fɔ jamana faamaw fɛ nka a bɔra maa min da n'o ye Jamil Bitar ye ale min fana ye gouvernement ka lafasaliba belebeleba ye bi wa a jirala k'a fɔ hali ni sigiw nana kɛ i n'a fɔ assise nationale de la refondation ninnu ko kumaw na taa fɔ o kɛnɛ kan hali Mali ka i yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la o kumaw fana na fɔ o fana kuma kɛnɛ kan yen nɔ indépendant nana kuma limanaw ko ministre kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Mamadou Kamara ye ko ale segira ka taa kaso la nin waati in na min bɛ tali kɛ affaire min bɛ yen ni o bɛ avion sango kuma fɔ ani finitigiw ka minɛn ko o affaire min na a dossier bɛ kiiri ka bolo ka bi a jirala k'a fɔ ko Mamadou Kamara ale fana minɛna k'ale don kaso la o ko siratigɛ la indépendant kɔnɔna la an bɛna kuma fana k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka péage minnu bɛ yen n'o b'an ka sirakun ninnu na a jirala k'a fɔ ko olu baarakɛla dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu bɛ bar lawuli ka bɔ maaw ɲɛma nɛgɛjan min bɛ yen n'a bɛ bila sira kan ni mobile bɛ tɛmɛ nɛgɛjan ni maa minnu bɛ yen ni olu b'a lawuli n'u k'a ma ko barrière limanaw ko olu baarakɛlaw wulilen don k'u jɔbi walasa ko jamana faamaw k'aw bila u ka hakɛw kɔnɔna la an bɛna kuma o fana kan kɔnba fana kɔnɔna la limanaw a jirala k'a fɔ ko Mali ka cakɛyɔrɔba belebeleba caman bɛ yen min ni a feerela a bɛ se baarakɛyɔrɔ 27 ɲɔgɔnna ma yɔrɔ min yɛrɛ kuma cayara kosɛbɛ o ye Institut national des arts ye n'o ye INA ye yɔrɔ ale feereli kuma cayara ko nka ko a dossier mun de kɛmɛ ka a jɔ bi an bɛna kuma o fana ka kɔnba kɔnɔna la limanaw an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ ka walawala aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na min ye Nouvelle Horizon ye ale ka fasidi sɛbɛn a kumana limanaw dɔwɛrɛ tɛ a jirala k'a fɔ min ye politique tɔn URD n'o ye Union nationale pour de la République ko Union pour la République et la démocratie n'o ye URD limanaw
politique tɔn ale kɔnɔna kuma de cayalen no bi kosɛbɛ a jarala k'a fɔ cɛbɔko kuma o de cayalen do politique tɔn a tɔndenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko nka ko sigana bɛ fɛ ka bɔ yen pewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɛ yen ni ale bɛna kɛ URD ka cɛbɔ ye don nataw la min bɛ kalataw kofɔ minnu bolodalen do transition yɛrɛ ka ale ban waati kalo 18 min dilen do a ma an ka jamana kɔnɔ yan a jarala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ URD kɛrɛfɛ n'olu bɛ kunnafoni ninnu caman kalama u ye min fɔ Nouvelle Horizon maaw ye o ye k'a fɔ bi maa minnu bɛ yen ni olu de bɛ jɔyɔrɔba la nin waati in na ni maa bɛ se k'a fɔ a ko mana tigɛ cogo cogo olu de bɛ sɔn ka sanayɛlɛ sɔrɔ o dɔ bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise min ye Mamadu Igor Jara ye Maître Demba Traoré Docteur Mamadou Diallo Abdraman Maïga Adama Kulubali ko ninnu kɔni y'u ka sɛbɛnw yɛrɛ bila ka ban walasa u bɛ se ka kɛ politique tɔn a ka cɛbɔw ye cogo min na dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nka limanaw ni jateminɛ kɛ n'i ye bamananw ko ten ko ni jiri binna baw bɛ yɛlɛ a la ko min ye politique tɔn in ɲɛmaaba ala ma hinɛna a la Soumaïla Cissé ale min ni ala ka wele sera a ma limanaw Soumaïla Cissé de URD dilan k'a kɛ politique tɔn kolo gɛlɛn ye bi ni kalataw mana kɛ a mana kɛ jamanakuntigi kalata ye o a mana kɛ wasaden kalata ye a mana kɛ hali maire kalata ye i b'a sɔrɔ URD bɛ sanayɛlɛba de sɔrɔ ko nka limanaw ɲɛda min filɛ nin ye politique tɔn in kunna bi ni o ye sama-samali min b'a kɔnɔ dɔw fɛla ye ko min bɛ tali kɛ URD kɔnɔna la Bubu Sise ale ka kɛ cɛbɔ ye dɔw yɛrɛ fɛla t'o ye dɔw fana fɛla de ye ko ni olu yɛrɛ ma kɛ cɛbɔ ye k'a sɔrɔ dun olu bɛ politique tɔn in kɔnɔna la a mɛnna ko olu n'u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen na baw fara u na bɔ URD kɔnɔna la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ k'u bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin URD ma maa min bɛ politique tɔn in dɔn ni fanga b'a la Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ limanaw n'o dun kɛra u bɛna kɛ dabaliban ye ni URD ta k'a lajɛ politique tɔn dɔ min kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ Mali fan caman fɛ ala ma hinɛna Soumaïla Cissé la ale fatulen kɔ yɔrɔ min ye ɲɛma danga fɔlɔ min bɛ yen n'o ye premier vice président ye professeur Saliku Sanogo ɲininkali de kɛlen don ale sen tɛ ka politique tɔn in tɔndenw fara ɲɔgɔn kan bi sabu n'i ye jateminɛ kɛ bɛɛ n'i ka hakilila don URD kɔnɔna la o misali suruma yɛrɛ ye mun ye u ka sifinw ka ɲɛmaaba ni o ye Abdraman Jara ye olu bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ kɔsa in na kunnafoni kɛnɛ dɔ senfɛ ko URD tɛna kɛ maa si ka tiɲɛ ye walima ka URD don da dɔ fɛ walima ka sɔsɔli u ka sariyaw sɔsɔli k'o kɛ fɛn ye min bɛ se ka k'o kɛ yanga fɛn ye URD kɔnɔna la olu tɛna jɛn ni o ye ko a ka fɔ ko cɛbɔ ka kɛ walima welewele da kan ka ɲɛsin maaw ma u ka u yɛrɛ kɛ cɛbɔw ye URD kɔnɔna la ko olu y'a kuma mɛn bɔlɔlɔw de sanfɛ ko o tɛ se ka kɛ fɛn min bɛ bɛn Abdraman Jara y'a jira k'a fɔ o ye sariya sɔsɔ de ye ka ɲɛsin politique tɔn in ma wa k'olu tɛna u sigi k'u bolo da u sen kan dɛ maa o maa bɛ yen ko e na kɛ URD ka cɛbɔ ye ko a na tɛmɛ sariyaw de fɛ sariyaw de na labato a ko siratigɛ la n'o tɛ k'a fɔ ko i na jagoyala ko kɛ walima nafolo b'i kunna ka na maaw hakilila yɛlɛma limanaw ko o tɛna kɛ olu kɔni balolen ɲɛna politique tɔn in kɔnɔna la limanaw a ko kɔni bɛ nin dabolo de ka bi URD u ka cɛbɔw k'u ka kɔngɛrɛba o min bolodalen don min bɛ tali kɛ octobre kalo natɔ tile 23 san 2021 o ye simako ye o don de bɛ se ka o don de kama maa min bɛ yen n'o bɛna URD ka lafasa jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na o na dɔn jamanaden bɛɛ na o dɔn kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasili sɛbɛn Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la n'an tora Nouvelle Horizon ale kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko sariya dɔ tara CNT maaw fɛ n'o ye Conseil national de transition maaw ye ko sariya kura in a bɛ tali kɛ kalanso kura in limanaw a bɛ tali kɛ ko ka kɛlɛ k'o kalan a kalanso in kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko école de guerre sariya in tara CNT maaw fɛ kununko alamisa yɛrɛ ni jateminɛ kɛ fasili sɛbɛn Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko jamana faamaw de ka laɲini ye nin baara in ye ka se ka kalanso ba dilan Mali kɔnɔna la yan an ka finitigi minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan
kata kele kalan kɛ limanaw a ka kɛ kalanso in ka dilan Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ u ka kalan kɛ u ka kɛlɛ taabolo faamuya yan nɔ fɛn fɛn b'a ko la an ka finitigiw a ka yira u la yan yan'u ka bɔ yan ka taa jamana kɔ kan a jirala k'a fɔ nin ye cɛmancɛ fanga mɔgɔw ka laɲini belebeleba de sabu hali jamanakuntigi colonel Asimi Goita a ye laseli min kɛ yɛrɛmahɔrɔnya seli senfɛ a y'a kuma fɔ o kɔnɔna la a ko jamana faamaw ka haminaba dɔ de ka kalanso ba dilan Mali kɔnɔna la yan kalanso min bɛ se ka an ka finitigiw ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu bɛ bila finitigiw ɲɛma olu ka kɛlɛ kalan Mali kɔnɔ yan a kana kɛ kuma bɛɛ u ka bɔ ka taa jamana kɔ kan ye ko baara in a na kɛ a bɛ ka sira sɔrɔ sabu a kɛra sariya ye ka ban sabu CNT maaw olu ye bolowuli kɛ a ko siratigɛ la kunun a jala k'a fɔ maa 100 ni maa 20 olu sɔnna a ko ma maa 1 bɛ yen o ma sɔn a ma maa minnu bɛ ni olu yɛrɛ minɛ o bɛ tali kɛ maa fu falaki la CNT kɔni sɔnna a baara ma kunungo wa min ye ko école de guerre kura ye o bɛna sigi Mali kɔnɔna la a jala k'a fɔ ko CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 500 ɲɔgɔnna o de bɛna don a ko siratigɛ da fɛ kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kɔnɔna la écho kumana limanaw écho kumana a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko min bɛ tali kɛ jɛkulu dɔ bɛ yen ko Front pour l'émergence et le renouveau au Mali limanaw nin ye jɛkuluba ye min ka hamina de ye Mali bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ ni a ka dugu jukɔrɔ nafolow ye cogo min na ko ni jɛkulu min ye nin ye limanaw hamina ko ba min b'a la o de ye Bamako yɛrɛ ka kɛ yɔrɔ ye sugubulonba dɔ bɛ se ka sigi a bɛ fɔ min ma ko foire walasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka ye o sugubulon in kɛnɛ kan limanaw Mali sanu a ka yeleke o kɛnɛ kan wa maliden bɛɛ lajɛlen ka i disi gosi n'o o sanu sɔrɔ yɛrɛ ye k'a fɔ Mali limanaw sanu min bɔ anw fɛ yan an ta kana kɛ an ɲɛ b'a la ye a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a la o de la Front pour l'émergence et le renouveau au Mali FER Mali maaw ka sigi min ni u y'a kɛ limanaw u ye laɲini belebeleba caman de kɛ u ka sigi in kɔnɔna la u k'u bɛ min ɲini u ye sigafɔ dɔ ka boloda joona walasa bɛnkan dɔ ka sigi Mali kɔnɔna la fɔ min ma contrat minier Mali sanuko bɛɛ lajɛlen sariya fɛn fɛn b'a ko la sigi ka kɛ a ko kan sariyaw ka ta walasa jamana bɛ se ka nafa bɔ a ka sanu bɔta la cogo min na ani hali sanubɔla minnu bɛ yan n'o ye ndamandaw ye olu fana ka lajɛ ka ko sigi sen kan ka ɲɛ a nafa bɛ se ka se jamana ma cogo min na ani hali cakɛda dɔ fana ka sigi min bɛ se ka hali sariya dɔ ka ta jamana kɔnɔ min bɛ kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ yen ni olu bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na Mali sanu bɔ limanaw ko 100 o 100 8 u ka o sanni kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ wa sanu yɛrɛ limanaw a ka kɛ malidenw ka nafa sɔrɔ a la wa fana FER Mali maaw u ka sigi senfɛ min kɛra araba tɛmɛnen min bɛ tali kɛ 22 septembre do yɛrɛ Mémorial Modibo Keita la u y'a jira k'a fɔ ko Mali sanu min ni Kanku Musa ale min ye masaya kɛ Mali kɔnɔna la yan ale ye Mali sanu se yɔrɔ la limanaw hali sini o kuma jibi da o sɛnɛ kan an ka sanuko k'o kɛ bi an ka sanuko k'o ta limanaw o de nafa bɛ taa bɔ yɔrɔ wɛrɛ nka maliden furadama n'i y'a ta 100 o 100 maa si tɛ yen bi limanaw ko e bɛ se ka Mali sanu a nafa bɔ bi o de ye baara min ni a kan ka lajɛ ka sigi sen kan n'i ma ɲɛ ko hali i bɛna sanu bɔ la Mali kɔnɔ i ka ta fan o ka di i ma Mali fana k'a ta fan sɔrɔ nka k'a kɛ e ka bɛɛ bɔ ka taa n'a bɛɛ ye a bɛ bɔ dugukolo min kan o jamanadenw tɛ foyi sɔrɔ a la walima sanu yɛrɛ bɛ bɔ cogo min na sariya t'a la sariya min n'o bɛ se ka nafa se jamana ma limanaw ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ ye minnu ni sigi kan ka k'a kan wa FER Mali maaw u y'a jira k'a fɔ fana u b'a laɲini jamana faamaw fɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sigi Mali kɔnɔna la yan min kan ka bɛn mars kalo tile 30 ma min bɛ se ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin sanubɔ ma n'o ye ndamandaw tɔgɔla don ye Mali kɔnɔna la limanaw nin de ye laɲini damadɔw ye u ko hali fana ko an ka marabolow kɔnɔna la yanni san 2025 cɛ limanaw sanu min bɛ bɔ a ka se ka kɛ nafa ye bɛɛ ka se ka i bolomada Mali ma ani kɛnɛyasoba belebeleba minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko hôpital de référence
ni hali ibora jamana ko ka bi se ka furakɛ a kɛnɛyasoba ninnu kɔnɔ olu fana ka jɔ Mali duguba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yɔrɔ bi maa caman bɛ jalaki bɛ Faransi jamana kan ko Faransi de bɛ ka an ka sanuw bɔ nka limanaw min bɛ tali kɛ Fer Mali tɔnden dɔ bɛ yen ale ye ɲɛfɔli kɛ n'o ye Boubacar Bokoum ye ale ye ɲininikɛla ye a ko maa minnu bɛ k'o kuma fɔ o kuma in tɛ tiɲɛ dɛ Faransi tɛ Mali sanu bɔ nka Faransi cakɛda dɔw bɛ yan minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan Faransi ta tɛ olu ye olu de bɛ ka Mali sanu caman bɔ nka k'a fɔ de ko maaw hakili b'a la cogo min na ko Faransi de bɛ ka Mali sanu bɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye min ye Fer Mali yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Sori Ibrahima Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan de bɛ se ka kɛ bi walasa camancɛ fanga maaw bɛ se ka dɛmɛ baara fɛn fɛn fɔli filɛ nin ye k'a bɛɛ don ba la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye le soir de Bamako ale ye fasoden sɛbɛn kɔnɔ limanaw soir de Bamako kumana ko min ye Mali limanaw an bɛ a fɔ min ma ko 4e république a na kɛ an bɛ ka an kunda o kan dɛ ani fana Mali ka a sen bɔ CEDEAO jɛkulu senna pewu a na kɛ o kuma o baaraw hali n'a sɔrɔla a ma fɔ kɛnɛ kan nka limanaw ko a bɛna fɔ o baara in bɛ dibi la a baara bɛ ka kɛ jɔnni de ye o kuma fɔ limanaw maa min y'o kuma fɔ da garantilen na o ye Jamil Bitar ye Jamil Bitar limanaw ni maa min bɛ ale dɔn bi ale de ye maa ye min bɛ ka fanga min bɛ senna bi camancɛ fanga limanaw ale de bɛ k'u lafasali cogo cɛɲi yɛrɛ la ale de bɛ ka u lafasa kɛnɛ o kɛnɛ kan ni camancɛ fanga ka baara fɔra Jamil Bitar bɛ bɔ ka lafasali ta ka ɲɛsin camancɛ fanga baaraw ma limanaw a na kɛ a da porokotora 22 septembre don yɛrɛ ka nin ɲɛfɔ wa kuma min n'a fɔra limanaw kuma in man ka kɛ tulonkɛ kuma ye sabu ni bamananw ko ten ko ni min mɛn baladenni da a y'a mɛn balabari da o la sa bi Jamil Bitar ye kuma min fɔ ko Mali don nataw la 4e république kuma min n'o fɔra n'o ye sariya sunba min bɛ an bolo bi n'an bɛ ka baara kɛ n'a ye sariya sunba in ka yɛlɛma pewu san 1992 sariya sunba min n'a taara jamanaw ni yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale min yɛrɛ premier ministre sigi min ni o kɛra ni politiki tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a da magara o kuma la a ko sariya sunba in kɔnɔna la article 118 jamanaw o bonyani kama ko a bɛ se ka kɛ an ka sariya sunba yɛlɛmani bɛ se ka don a la Jamil Bitar ka kuma in min na Choguel ka kuma in ka a sɔn ji la yan nɔ a jarala k'a fɔ ko sariya sunba k'a bɔ yen pewu ka na ni sariya sunba kura wɛrɛ wa limanaw o kuma bɛ taa fɔ kɛnɛ min kan o ye assise nationale de la refondation ye a jarala k'a fɔ hali min ye Jamil Bitar ye a ko nin baara ninnu fɛn fɛn bɛna kɛ na maliden bɛɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ ni muso assise nationale de la refondation kɛnɛ kan ni Mali jɔ sen kuraw kumaw bɛ fɔ yen nɔ ni maliden bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen wa ko hali Mali ka i sama ka bɔ CEDEAO kulu kɔnɔna la ko o baaraw a na kɛ o fana bɛ sen na hali Mali lakana ko ninnu ani fɛn caman bɛnkan caman bɛ yen limanaw Jamil Bitar y'a jira k'a fɔ ni assise nationale de la refondation nana kɛ limanaw ko o kumaw na don ba la bɛnna ko ka o na don sariya sunba kura in kɔnɔna la limanaw ɲininkali min kɛlen don soir de Bamako fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o yɔrɔ nin waati in na Mali ni CEDEAO kɛlen don ka ɲangini caman bi an kan fanga dafiri minnu kɛra an fɛ yan nɔ o ma bɛn CEDEAO ma yɔrɔ ɲangini ninnu CEDEAO ni Mali an ɲɛmuru bɔlen don ɲɔgɔn na fɔlɔ nka ɲininkali min bɛ yen o ye k'a fɔ ɲininkali caman kɔni bɛɛ bɛ ka o kɛ i yɛrɛ la ni assise nationale de la refondation nana kɛ yanni o cɛ jamanaw CEDEAO ma u na segin u kɔ wa ni malidenw ko aya CEDEAO aw bɛ aw yɛrɛ ye anw malidenw aw yɛrɛ ka jɛkulu anw tɛna yaala bilen n'o kuma nana fɔ assise kɛnɛ kan CEDEAO u na segin kɔ yanni o don cɛ wa jamanaw o de ye ɲininkali yɛrɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ face de semaine le soir de Bamako de kɔnɔna la n'an bɔra yen limanaw an bɛ don face de semaine l'indépendant ale kɔnɔ indépendant kumana a jarala k'a fɔ ko nin waati in na limanaw min bɛ tali kɛ ministre kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Mamadou Kamara ye ale ye ministre kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la wa min bɛ tali kɛ fana directeur de cabinet Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga waati la san 2014 Mamadou Kamara kelen a y'o o jɔyɔrɔw fana kɛ dossier min bɛ yen n'a a dayɛlɛla bi cour suprême maaw fɛ n'o ye avion
panguru min o ye jamana kuntigi ka panguru ye ka taa se finitigiw ka minan sankow ma na vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a la san 2014 waatiw la ko miliyari camanba de tunna limanaw miliyari minnu ni o dira k'u ka don ni minan ninnu na i b'a sɔrɔ a ma don a donda fɛ yɔrɔ maaw b'a kalama k'a fɔ indépendant ka kuma la min ye premier ministre kɔrɔ ye Sumelu Bube Mayiga ale minɛnen don nin ko in kelen siratigɛ la madame Bɔre Fili Sisogo ale fana minɛnen don nin ko kelen siratigɛ la a waati la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɔyɔrɔw la premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga ale tun ye ministre de la défense ye min ye madame Bɔre Fili Sisogo ale yɛrɛ tun ye nafoloko ministre ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a waati kelen fana min ye Mamadu Kamara min ni ale fana minɛko filanan de ye nin ye nin dossier kelen ka kunungo yɛrɛ ko u y'a bila ka taa kasobonba la limanaw cour suprême de ye dossier in dayɛlɛ a bɛ fɔ min ma ko jamana foroba nafolo limanaw ka dankari kɛ o la ani yuruku ani ka maaw hakilila dɔw n'u hakili cɛ ka nafolo ka kunta ka bɔ a taayɔrɔ kan a waati la Mamadu Kamara ale tun ye directeur de cabinet Ibrahim Bokar Keita kɛrɛfɛ a tun bɛ ministériya jɔyɔrɔ fana o tun bɛ a bolo miliyari a da tun bɛ kuma in na ko miliyari caman de tunna limanaw an bɛ don min ko bɛ vérificateur général ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin waati in na limanaw ko cour suprême ale kɔni bɛ fɛ ka nin ko in yɛrɛ de teliya walasa dossier a kiiri bɛ se ka kɛ maa bɛ yen ko e da b'a la kiiri ka se ka boli i kan limanaw hakilila jiginna Mamadu Kamara min na ale fana minɛnen filɛ nin ye ko kunnafoni di so ɲɛmaaba de don an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ale indépendant kelen in kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ an ka poste de péage minnu bɛ yen n'o o ye an ka bolimafɛnw bɛ tɛmɛ sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ minnu na siraba ninnu kan ko poste de péage limanaw a jarala k'a fɔ ko gɛlɛya damadɔ bɛ ale fana kɔnɔna la bi indépendant ka fɔ la o gɛlɛya ninnu walasa ka se ka caman bɔ o la a na kɛ jamana faamaw bɛ ka fɛɛrɛ dɔw de tigɛ fɛɛrɛ minnu ni o bɛ kɛ sababu ye nafolo min bɛ sɔrɔ péage ninnu na a ka se ka nafa se jamana ma a n'a ka se ka taa jamana yɛrɛ wagande kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ tige minnu bɛ yen ni olu bɛ di péage ninnu na dɔw de bɛ yen minnu bɛ tige wɛrɛw dilan min tɛ jamana ka tige dilanlen ani nafolo minnu yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ di péage ninnu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ o nafolo ninnu a fana a tɛ se a seyɔrɔ la ani baarakɛla minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ péage ninnu na i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɔ a caman kɔ baara yɛrɛ waati la limanaw nin bɛɛ de ye gɛlɛya damadɔ ye autorité routière n'o ye ANASER ye ka taa se ministre min bɛ an ka sirabakow kunna olu de filɛ nin ka wulikajɔ kɛ ka se ka nin baara in ka dansigi kɛ a la walasa min bɛ tali kɛ péage ninnu a nafa bɛ se ka se jamana ma cogo min na sabu a jarala k'a fɔ péage ninnu kɔnɔna la kunnafoni dɔw y'a jira ŋunuŋunukanw yɛrɛ don ko maa minnu bɛ baara la péage ninnu kɔnɔna la a caman bɛ yen limanaw u kɛra banaw de ye dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ye sow jɔ so minnu limanaw hakili yɛrɛ tɛ se k'a faamuya k'a sababu kɛ u bɛ ka u dabiri jamana nafolo la ka se ka o baara ninnu ka dansigi kɛ a la ministre so ninnu a jarala k'a fɔ péage poste de péage min bɛ Mali kɔnɔ la a bɛ se 24 ma baarakɛla minnu b'a kɔnɔ a bɛ se maa 400 ani maa 50 ɲɔgɔnna de ma nafa ka se ka se jamana ma a jarala k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli kuraw de boloda k'a kɛ yɛrɛ nafolo yɛrɛ tɛ tɛmɛ maa ka bolo kan bilen nka min ye subahana mansin n'o ye informatique ye i mana ka o dilan fɛn fɛn bɛ yen n'o ye péage ko ye ka bɛɛ lajɛlen tɛmɛ informatique sira fɛ walasa nafolo min bɛ sɔrɔ a ko siratigɛ la i mana a nafa ka se ka se jamana ma o kuma fɔra ja min ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ barrière kɔrɔta ni o ye péage ninnu barrière ye walasa maaw bɛ se ka tɛmɛ olu baarakɛlaw ko olu dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ péage ninnu bɛ dugu minnu kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa dɔw ta yen nɔ u bɛ tile baara kɛ o tile baara sara bɛ sɔrɔ ka di u ma dɔw ka seereyaw yɛrɛ la indépendant kɔnɔ k'olu bɛ san caman na nin baara la tile o tile u bɛ sara o de la k'u bɛ ka ɲini jamana faamaw fɛ bi olu ka se ka bɛnkan ka tɛmɛ u ni jamana faamaw cɛ u ka se ka sara kalo o kalo wa fana u ka don AMO la ani u ka don INPS la limana o de ye kuma yɛrɛ ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔna la bi aw bonya bi kunnafoni la an bɛ kunnafoni kuncɛ teliyala ni le combat limana combat kumana a ye ɲininkali kɛ
a ko Mali ka cakɛda foroba cakɛyɔrɔ caman de bɛ yen minnu n'a feerela a bɛ se so belebeleba 27 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen ni jamana taw don ni so 27 minnu ye nin jamana min kuma cayara kosɛbɛ n'a feereli kuma fɔra a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen dabali ban o ye Institut National des Arts seko ni dɔnko kalanyɔrɔba min bɛ Bamako yan nɔ a jirala k'a fɔ ale feereli kuma yɔrɔ bɛɛ y'i ta fɔ a la dɔw yɛrɛ ko munna an ka ni soba ninnu a bɛ feere dɔw yɛrɛ ko a feerela cogo la nafolo la min yɛrɛ nafa tɛ se jamanadenw ma limana o kɛra ni maa dɔw ye minnu bɛ yen ni olu tɛ miiri fiyewu ni jamana ka sɔrɔli limana ko nka sariya kɔni wulila a ko siratigɛ la waati dɔ la so minnu n'a feerela n'a feere cogo a jirala k'a fɔ a ma ɲɛ sabu a jirala k'a fɔ min kɛra sababu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga yɛrɛ waati ni tɔgɔtiɲɛ caman dara a kan limana ko nin so ninnu feereli ni o fana sen bɔ a la a tɔ b'a den a jirala k'a fɔ so ninnu caman bɛ yen a feerela miliyɔn caman ani miliyari caman de la sɔrɔ bosoba dɔw fana ma an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka sariya ko kunna bi Mamadu Kɔsoge fo ka taa se procureur min bɛ pôle économique et financier la Bamako yan ko olu wulilen don k'u jɔ o dossier in jamana ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko la ko kabi avril kalo tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ la nka a jirala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko a sɛgɛsɛgɛli jɔlen don jateminɛlikɛla caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fanga min na ale ka wulikajɔ bonyanen don bi kosɛbɛ yuruku kɛlɛli la jamanaw k'u k'a dɔn k'a fɔ ko dossier in ko a kun dayɛlɛla nka a datugura sabu jamanaw min ye Mali ka foroba cakɛyɔrɔ minnu ye nin ye waati yɛrɛ kama an tɛna se k'an da don a bɛɛ lajɛlen la a ka ca kosɛbɛ 27 u caman feerela jamanaw ma feere cogo la min bɛ sariya kɔnɔna la wa nafolo fana caman bɛ yen minnu taara sira wɛrɛ fɛ min tɛ jamana yɛrɛ ka sira ye jamanaw kunnafoni filɛ dɛ kɔnba de ye nin fɔ an b'a bila nin kan yan nɔ an sera ka min sɔrɔ ka lakali aw ye o ye nin ye ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe wɛrɛw olu lakali kɛnɛ kan a k'an bɛn ni Ala sɔnna